ko Banjugu de Segu ko Mali ka di a bɛ sɔn ka diya dɛ. ayiwa a kun ka di cɛ ka fɛ tere a kun ka di cogo di fɔlɔ. a diya ko siga bɛ na ala ale kɔni bɛ fo k'a barikada sanga ni waati Wallahi. Mali jara o Mali ma diya o ala kɔni bɛ yen Wallahi a bɛ ale tɛ taa a tɛ maa ci. o waati jingɔ jago ka sunɔgɔ Wallahi. n'ale jingɔra dɔrɔn diɲɛ bɛ wuli Tarawele tɛ Sanogo tɛ. n'ale jingɔra dɔrɔn diɲɛ bɛ wuli. ala tɛ jingɔ a jingɔ ko kelen o ye diɲɛ wuli de Wallahi. o kumana ale tɛ jingɔ a tɛ sunɔgɔ Tiɲɛ. ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ gingi yɛrɛ ale bɛ sunɔgɔ ka ngelo fana tɛ sunɔgɔ dɛ Wallahi. foli ni tanu ni waleɲuman dɔn k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Tiɲɛ. ka bɛɛ barikada sanga ani waati ni an y'o barikada ni foli ni waleɲuman dɔn kɛ k'o ɲɛsin kanuba jamakulu ma Tiɲɛ. an ni olu bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jabaru masa tanu k'a waleɲuman dɔn k'a barikada so fila masa ko don Tiɲɛ. jabaru wahidu n'an ye masaba in tanu k'a barikada Tiɲɛ. o bɛ kɛ kɛnɛ o kɛnɛ ka rasulu bɛ tanu ye k'a waleɲuman dɔn ni k'a barikada Tiɲɛ. nɛɛma ni kisi b'a ye ala k'o jidiya kan Amin. an masaw sɛbɛkɔrɔ fo sara t'an bolo ka d'u ma Tiɲɛ. an yɛrɛ tɛ se k'u sara an t'u sara yɛrɛ fana sɔrɔ o kumana i k'a dɔn foli ni tanu ni waleɲuman dɔn ni barikada tɛmɛnen kɔ Tiɲɛ. an bɛ laban ka dugawu kɛ olu ye hali bi sa ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ Tiɲɛ. ka banakɔrɔw basi kura kan'u si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ kanuba jama ka fo k'u barikada an masa minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔya olu ni banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye Tiɲɛ. ala ka lahara sɔnsumaw ye k'u kaburu nɔrɔ min ya isu i k'a dɔn sunkalo an b'ale kɔnɔna la Tiɲɛ. sunkalo ba la kɔrɔ man ɲi kalo kamalenkɔrɔ in ka n'a ka fara ɲɔgɔn na an bɛ k'a sɛnsɛn i ko musokɔrɔ kɔɲɔ Tiɲɛ. dɔɔni ti tɔ to ko la Tiɲɛ. ni ala ka jɛ ye an bɛ dugawu kɛ a ju jɔra an ɲɛna cogo min ala k'a timɛ ko ɲuman jira an na Amin. fana yusu n'an y'o bɛɛ lajɛlen dugawu don kanuba jama bɛ fo k'u barikada Tiɲɛ. san mun bɛ kanuya i k'a dɔn k'a fɔ o ye wulikajɔ ni cɛsiri ye Tiɲɛ. o ye ala kama kanu ye ala ka n'an nimisa Amin. o kadara kɔnɔ an b'u fo u ka kanuya la k'u ni ce u yɛrɛ ye Tiɲɛ. k'u fo ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoya ye k'u bɛɛ ni ɲankuma min ye kanuba jamakulu ye filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama don Tiɲɛ. nka bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye o kumana an bɛ dugawu kɛ sa tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman ala k'a nɔgɔya olu ye Amin. mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ ayiwa a ma bɛn cogo a fɔ a laseli ko ɲuman Tiɲɛ. ala k'o nɔgɔya an yɛrɛw ye Tiɲɛ. k'a ma bɛn ni k'a cɛrin suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sojurutigiw don ala k'o nɔgɔya o fana ye Amin. k'a fɔ ko bɛɛ ka bisimila Marhaba. fi yɛrɛ ye ko tarawele Marhaba de. baasi tɛ ba ye ni denmisɛnw na Darasi tɛ. denbaya ka kɛnɛ Ahaba. alhamdulillah K'i yɛrɛ fo. Alhamdulillah, an bɛ Ala tanu. K'a fɔ i na Isa nɔgɔ min ye Ami k'a fo bolokolo kanuba Awɔ. Moro ɲa dɔn sisan kɔni hali ni adama tɛmɛna suntigɛyɔrɔ la n'a ko da kan n ka ci in na se dɛ. awɔ suntigɛ sajɔ la bolili saba de kɛ k'a yɛrɛ la a ma sun dɛ bolili saba b'o kɛ k'a yɛrɛ la Kangaliba ni Lipton na ba ni si ni ɲamaku la ilaha illallah rasulullah a tɔw min ye lemuru ni pɔmu ani namasa a b'o fana ta k'o da sen kan o ba tanti awa jara ni musu d'a ma k'olu san ka taa d'a ma. ko sɔrɔ dɛ adamaden sun kan a bɛ min da suntigɛ kan sunkɛlaw t'a da kan Tiɲɛ yɛrɛ la awɔ f'a bɛ nɔ ye a banna o tɛ na n bɛ kangari min da ye hali n'a y'i jɔ i ɲɛ jɔ Amina na ko da kan wa i dun ka kangari i k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ n'o tɛ a bɛ t'i jɔ k'i sɛmɛ wɛrɛ de la k'a ka dumuni kɛ i ka kangari sɛbɛkɔrɔ wa e mɛ nafiya in ye kɛnɛ ye na joona o de ne ma sɔn k'a kɛ yen ne y'a dɔn ne y'a kɛ i bɛna mun kɛ balawu min bɛna bɔ a la o de ne sira ne ka seere Awa Sanogo Gafure bɛ yen. ani i y'a faamuya ba la a dɔgɔmuso Sajo a fana bɛ yen. ka bɛɛ lajɛlen fo k'an buramuso yɛrɛ fo Moro an buramuso Jale Moro n'an y'u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ foli ani tani an b'o lase an kanuba n'an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma Moro awa min ye Sedina Umar Keita ale bɛ réalisation na bi gulokiba kana bi tiɲɛ yɛrɛ la ne ye urusiko da ye jeliba ne yɛrɛ sati jeliba ne yɛrɛ sati tɛ ne ma nana de jeliba supporter bon hali n'a t'a supporter i b'a sɔrɔ Liverpool ba Keita o ye an ka maaw ye Liverpool supporter fana bɛ est-ce que ba Keita ye Barça de ye ba awɔ ba Keita awɔ ale bɛ Barça de supporter n b'a ɲɛna ko ba ye City City mais Barça ale tɛ City ye Moro min ye aw ka dɔn Aisha Dambele an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn an yɛrɛ buramuso don jate ka taa se pétrole den ma Boubacar Jara Bada ale bɛ défaut la jama dugu kɛfa Moro tiɲɛ yɛrɛ la a f'i ka secrétaire forcé n'a bɛ se ka sun jɔ a k'a jɔ k'a jɔ Moro i ka sécurité ni n'a ye a tɔ ni man ca bilen
to ni manja chere la ngai ka sécurité a fari bolila o galle sun bete abeke iwaro nga chatri nyede uga che fasalini uka garde gore abaske fo mɔgɔw b'u bolo bɔ garde corps kaman fɛ ka abasi yɛrɛ kaman yongula ale bɛ ka sankolo filɛ u bɛ ka abasi dasi duguma ne ko nin taara sankolo garde kama dɛ ale ɲɛ bɛ sankolo tɔlu la a kaman yongolen don remorque bɛ boli ka bɔ o fɛ nka dasiri bɛ ka da ka patron kan ale yɛrɛ t'a dɔn ko bɛ sen na wallahi o tɛ kɛfa ye dɛ kɛfa n'a ta bɛɛ n'a ka verre fumé ba ko yen nɔ konfinma in yɛrɛ de donkun ye ka sun ɲama fifa Allahu akbar tiɲɛ yɛrɛ la n'i ma konfinba in don tuma dɔw la ti dormitaire mɔgɔw t'a dɔn o tiɲɛ voilà sunkalo in na on peut dormitaire k'a sɔrɔ mɔgɔw t'a dɔn wallahi voilà donc fɛɛrɛw de don hali n'i donna dɔrɔn i b'a ko cɛ nin ɲɛ bɛ nin bɛ ka ne filɛ cogo min i kɔtɔrɔ ma bɔ wallahi o tuma dɔw la a b'a sɔrɔ courant pɛridilen don moro min ye Awa Kuyate Keyita ye an n'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn moro ka bɛɛ lajɛlen fo min ye k'a dɔn an bɛ kɔti jigijigi na n'o ye sunkalo kɔti jigijigi ye ala ka labanko ɲuman ala k'a d'a ma a ye seli o musaka ala k'a d'a ma ala ka jamana in basigi ala ka jamana in basigi moro ala anw b'a wele hali bi a ka jamana in basigi o tuma tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la o tuma moro min ye kunnafoni fɔlɔ ye n b'a d'i ma ane mo don wa ane mo bi yan o e t'a ta ayi tɛmɛna ye tɛmɛna ye ayiwa baasi tɛ ko tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la tɔ tɛ hali kinibiyɛni yɛrɛ la tun wallahi nka dɔ la i k'a dɔn an n'a kow b'a sɛnsɛn ɲɔgɔn fɛ latigɛ kow don o kumana i k'a dɔn k'a fɔ ala k'an ci ɲuman na ka an ni maaw jɛ ko la maa minnu ye maa ɲumanw ye amin ala kana an mafiya maa jɛ ko la wallahi i n'a fɔ denmisɛnnin min kɔnɔ bɛ ko jagajiginɛ ale bɛ to k'an mafiyaya ala kana an n'a maa masina jɛ ko la nka ne n'a bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ arabaw fɛ awɔ vie mɔgɔ tɛ fɔ diɲɛ na ne ɲɛna yan awɔ a tɛ fɔ kɛ nka a bɛ dɔ fɔ ne de ma non c'est-à-dire que kɔrɔfɔli c'est devenu non c'est kɔrɔfɔli c'est devenu individuel kɔrɔfɔli c'est par tour de rôle voilà individuel tɛ dɛ ayi ne de don ne de don ni cɛ min tɛ aw tɔgɔ bi yan yan ta de y'o ye o arabadon o tɛ dɔ bɛ fɔ n yɛrɛ ma dɛ arabadon nafigiw ye n wele fan bɛɛ u b'o kɛ koyi bamakɔ yɛrɛ de fan b'o la anw sigira n'o ye o ala ta bɛ fɔ n ye nin cogo de la a bɛ fɔ n ye nin cogo de la jɔnni jɔnni b'o kɛ caman bɛ fɔ n yɛrɛ ma yan wa n da tɛ n sa dɔn kuma na wa o dun de don dɛ ala k'an kunna ja musow ɲuman na o kelen don dɛ anemu dakura kelen kamalennin daɲɛ kelen kamalennin kɛ n bɛ ka fasiri bi anemu a ko i k'a dɔn k'a fɔ ni jalatigiw olu donna k'u sigi biro kɔnɔ k'o kɔni ye jadimaw ka sangawuli ye o y'olu ka nisɔndiya ni wasa ye o kumana Daramani Aliyu Kɔnɛ Daki a ye kalimu ta anemu daɲɛ kelen kɔnɔ a ko sugandili minnu bɛ ka kɛ nin ye sugandiliw bɛ ka kɛ ka ɲɛsin jalatigiw ma i k'a dɔn jalatigi officier supérieur k'olu bila ɲɛmaaya la jango min yɛrɛ kɛra lapitaniso la n'o ye Gabriel Ture tɔgɔla lapitaniso ye ka taa jalatigi dɔ ta k'o sogolo yen nɔ o kumana Yusu k'o tɛmɛcogo ma ɲa hali dɔɔni ka sabu kɛ baarakɛlaw olu kɔni ye ŋɛɲɛ ɲimini ka baarada yɛrɛ k'a koron ko maa tɛ don maa tɛ bɔ o kumana ko k'a bloqué o fɛn min ye k'a dɔn kunun ko sɔgɔmada ye o bɛɛ kɔrɔ tibi taaba n'o binga wulila yen nɔ Yusu ko fɛn min ye k'a dɔn nin ye sugandili wɛrɛ ye tuguni ka i k'a dɔn officier dɔ sanayɛlɛ fɛn min ye k'a dɔn jɔyɔrɔ ye jamana foroba jɔyɔrɔ foroba cakɛda jɔyɔrɔ dɔ ka o di o ma ko nin ye i k'a dɔn a bɛ ɲini ka officier wolomasiri taba 50 bɔ sa minnu taara k'u kerun ka t'u bila cakɛdaw la cakɛda min ye jamana ka foroba cakɛdaw ye k'u kerun ka t'u bila yen nɔ o kumana k'u b'o ɲɛmaaya la i ka dɔn ani di nɔnɔ de b'o yɔrɔ ninnu na ye Yusu i n'a fɔ o yɔrɔ kofɔlɔ minnu filɛ wolomasiri tabaw bɛ ka sugandi ka bila yɔrɔ min a bɛɛ lajɛlen ye jamana nɔnɔma yɔrɔ dɔw na walama dima yɔrɔ dɔw ye o kumana ko an sigilen don ni généraux ye olu fana ka sugandili ye k'olu bila i k'a dɔn k'a fɔ an ka lasigidensow fana na a ko généraux fana na taa lasigidenya jɔyɔrɔ fa h'a ka ja diɲɛ jamana duman dɔw bɛ yen nɔ ko olu na bila ka taa i n'a fɔ Moyen-Orient ninnu n'a ɲɔgɔnnaw o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni ko o laɲini caman kɛlen don an bɛ don min na i ko bi an bɛ taale cogo min na nin ye Daki ka fɔ la Daramani Aliyu Kɔnɛ ka fɔ la k'an bɛ taale cogo min na nin ye don bɛ na min ye an ka kɛlɛ kɛnɛ ye n'o ye fɔrɔn ye o kɔni bɛna langolonya i k'a dɔn jalatigi ni wolomasiri taba ɲɛmaw la koyi wa o bɛ kɛ jɔn ka sewa ko ye o bɛ kɛ jɔn ka hɛrɛ ko ye o de ye i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ka hɛrɛ n'u ka sewa ko de y'o ye k'olu kɔni bɛ k'u tɛgɛ fila jɔsi ɲɔgɔn na bi o ala n'u sago sɔrɔlen don anw ka jamana kan n'an ka wolomasiri tabaw kan u bɛ k'u tɛgɛ fila jɔsi ɲɔgɔn na bi fɛn min ye ɲɔgɔn cercle ye
k'u sago n'u dongo de bɛ o yɔrɔ kofolen na o dogolen tɛ maa la ayiwa ko sigida maaw olu kɔni bɛ i k'a dɔn jagoya fanga don jukɔrɔ ani sariya jagoya sariya bin kɛnɛ jeni fanga ni samuru daga min sigilen don olu da la ko olu kɔni sigilen don o de kɔnɔ hakaja min y'an ka kɔrɔ marabolo n'o ye saheli bolo ye i ka dɔn k'u kɛn bɛ ka sentigɛ ni bolotigɛ daminɛ tuguni ko min ye bandiw ye ani biriganw k'olu sen n'u bolo bɛ ka tigɛ tuguni anw ka jamana in kɔnɔ yan nɔ ko fɛn min i ka dɔn jamanadenw ye olu sigida maaw ye olu yɛrɛ ala minɛ ka sɔn a ko masa sabu u y'u yɛrɛ saraka i ka dɔn jadimaw ma ko faso jɛn bɛ olu kɔ k'u bila u n'u dakan bɛ ɲɔgɔn na ye faso kɛn bɛ k'olu dakan to ɲɔgɔn na ɲinan kɛn bɛ olu kɔ olu bɛ dakan jugu min kɔnɔ in sa ko a wajibiyalen don a dɔw kan k'u yɛrɛ ɲi i ka dɔn ka sɔn jadi walekɛbaa tigilama ninnu olu ka taabolo ma ka tila k'a to u ta la ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye ko nin bɛna kɛ sababu ye ka i k'a dɔn an ka jamana a tɔ buruja ka taa fɛ ni k'a tɔ lanɔgɔ ka taa fɛ o kumana k'an k'an sigi n'o ye don n'a nataw la daki ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye Dramane Alu kɔnɔ an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don a ne m'o ka bidon boli Yusu moro denmisɛnninw ka kuma o kelen don dɛ min ye sɛbɛn ye sɛbɛn min n'an b'a ta o tɛ dɔwɛrɛ Nouvelle Horizon kabini waati min na awa colonel Musa Siribe n'ale sugandira conseil des ministres min kɛra araba tɛmɛnen kabini waati min na u ye a fɔ k'ale de ka Gabriel Touré maa ɲɛma ye o yɔrɔ kelen bɛɛ lajɛlen min ye Gabriel Touré maaw ye olu kɔni ko an ti jɛn ni nin ye cogo si la olu ko nin di bɛɛ cogo si la min ye awa k'a dɔn ko ne touche pas à mon directeur ko awa min ye Ablaye Sanogo ye Ablaye Sanogo muro o de y'a to a fɔra ko maa ka ɲuman kɛ o de y'a to a fɔra i ka baara kɛ wa i ni maaw ka bɛn muro awa min ye Ablaye Sanogo ye Ablaye Sanogo ko o riɲɛ wa ko maa tɛ se ka maga Ablaye Sanogo ye nin na koyi min ye awa k'a dɔn ka directeur ye k'a sababu kɛ mun ye min ye awa k'a dɔn maa minnu bɔra n'olu bɛ ka kuma olu y'a jira ka bene awa conseil des ministres min kɛra araba tɛmɛnen awa k'a dɔn min ye mɛ kalo tile 2021 n'o kɛra sababu ye ka Musa Siribe n'o ye colonel ye k'ale bila Ablaye Sanogo nɔ la min ye kamana gwa sera hôpital Gabriel Touré a maaw ma dɛ i ka dɔn awa min ye u y'a jira k'a fɔ ni maa min filɛ nin n'i b'a dɔn i ti maga a la ni maa min filɛ olu ma fɔ k'a a b'a siden kɛ yɔrɔ in na dɛ nka muro Gabriel Touré bɛ cogo min na bi ko cɛ in nalen a ye Gabriel Touré kɔnɔ fura muro a k'a dɔn baarakɛlaw olu ka juru minnu kun bɛ yen a y'o sara muro n'o tɛmɛna ka bɔ yen baarakɛlaw a k'a dɔn min ye minanko min kun b'o la k'a ye caman kɛ minanko la n'o tɛmɛna ka bɔ yen Gabriel Touré baarakɛlaw ka fɔ la min ni maa kofɔlen ye ko Gabriel Touré kɔnɔna bi a k'a dɔn jɛya da y'a ta ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen k'a ni adamadenya ani baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛn ni kɛlɛya de b'o ni ɲɔgɔn cɛ min ye maa dɔ ye maa dɔ awa Muktar Wage ale yɛrɛ Gabriel Touré baarakɛla ye ale y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a k'a dɔn ko ni yɛlɛmani min filɛ nin min ye a k'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la nin ma bɛn cogo si la ko Ablaye Sanogo ko n'i ye Mali cadre valable ta cadre minnu ni baarakɛlaw don ani maa ladiriw don minnu ni jamana ka d'u ye moro ko a k'a dɔn min ye Sanogo kɛ cɛ min f'i ɲɛna ladiri ka ca Sanogolakaw la dɛ o kɔni o b'an na dɛ a ma fɔ ko juguman t'an sa nka ɲuman awɔ sabu maa o maa ɲuman ni juguman b'a la nka an ta juguman man can dɛ n bɛ maa dɔ f'i ɲɛna Saliku Sanogo min bɛ IRD la maa y'a ɲɛmajɔ kabini Ala k'an da an n'a ma ɲɔgɔn ye min kɛra minisiri ye moro ni cɛ in fana ka ladirileya daw la dɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Wage ye a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a kabini an nana olu ye jateminɛ min kɛ yɛlɛma caman donna min ye resort min bɛ yen n'o ye baarakɛlaw ka tɔrɔmɔɲɔgɔn min dɔw bɛ d'u ma i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko a y'o u bɔ a sira fɛ n'o bɔra yen ka maa dɔw o sugandi k'o fara olu kan n'o bɔra yen Wage ka fɔ la a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la hali juru min tun bɛ Gabriel Touré la k'a ye nin bɛɛ lajɛlen sara y'a ye maa b'o maa masina b'o ye k'e bɛna ni wolomasiri taba ye wolomasiri taba min yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ kɛlɛ kɛnɛ kan o bɛna mun ɲini Gabriel Touré fauteuil kan ye tiɲɛ yɛrɛ la ko médecin commandant hali ni médecin commandant don banabaatɔw tɛ kɛlɛda la ye a banna
a jɔda bɛ yen de u ka taa n'a ye moro min ye tiɲɛ yɛrɛ la miliyɔn caman a y'o sara min ye jurumantigiw ka avocat dɔ fɛ wari ye Ablaye Kulubali ale ye baarakɛla dɔ fana Abdoulaye Gabriel Touré la a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin min filɛ nin n'u y'a sugandi ka bila ye i ka dɔn a ma bɛn cogo si la min ye a ka dɔn ko bi ko ale kɔni bɛ min fɔ ko Wolomasiri tabaw ko ɲankuma kan ka u sɔrɔ kɛlɛyɔrɔ la kan o ta jamana yɛrɛ bɛ cogo min na bi nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'a fɔra k'a fɔ jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ a dɔw bɛ hali bi olu bɛ jɔyɔrɔ ɲini na min ye Moro ko o bɛ maa dabali ban min ye biro ni biro dɔrɔn Ablaye Sanogo Moro ko dɔw y'a jira k'a fɔ maa min don ko a k'a dɔn ko jamana den ɲuman don koyi min ye fasiriba ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni t'a siɲɛ fɔlɔ ye ko min ye a k'a dɔn médecin militaire ko k'a bila Gabriel Touré kunna a fɔlɔ tɛ o nka nin de t'a waati ye a banna nin t'a waati ye dɛ n'o tɛ Wolomasiri tabaw ka dɔgɔtɔrɔsow tɛ yen a bɛ u k'u bila yen kɛ a banna maa minnu yɛrɛ kan ka kɛlɛ kuma fɔ n'olu bɛɛ bɛ biro kɔnɔ o kɛlɛ ton taba bɛna kɛ jɔn ye maa min m'a bɔn olu de bɛ taa kɛnɛ kan ye ka sɔrɔ u t'olu ni kɛnɛ karaba ala k'an kunna ja lasigidensow olu bɛ ka minɛ ka d'u ma pɔriw ko Wolomasiri tabaw de bɛna taa ye min ye marabolow ye ko gouverneur de région olu tila bɛɛ ma k'a ye wa préfet ma k'a ye wa sisan nɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ baarada belebele bɛɛ ɲɛmaa ye de bɛna kɛ Wolomasiri tabaw kuma mun don civil t'o jamana la u ye min fɔ u tɛ k'a kɛ ten dɛ a banna min fɔra a tɛ ka kɛ ten dɛ Moro ala k'an kunna ja amin Birima Kɔnɛ n'ale ka fasire an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Birima Kɔnɛ an b'a fɔ ka Nouvelle Horizon maa bɛɛ lajɛlen fo Yusu n bɛ Sphinx ta n ye Sphinx ta sa i k'a dɔn k'a fɔ ale dasen bɛ i k'a dɔn Jirima bi Sphinx ko miliyari 4 ko olu taara min o miliyari 4 taara min i k'a dɔn faso ka forobaso minnu feerela n'o ye so 22 bɔɲɔgɔnko ye ko o juru tɔ min bɛ sen na ko miliyari 4 taara min Sphinx k'a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ a b'a ka lasaniyali baara la n'ale wulila ka lasaniyali baara la a tɛ tɛmɛ jamana dogodogo ɲɛ la a tɛ tɛmɛ dugula k'a ka dɔgɔ o kumana k'a ka lasaniyali baara a taara a ka bolifɛn o lasaniya bolifɛn ko camping car a taara o jɔ ACI da la n'o ye agence de cession immobilière a dɔ la Yusu fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn u ka taabolo kan n'o ye sanni feere min n'u y'o kɛ k'an ka forobaso minnu feere ni i k'a dɔn so 27 bɔɲɔgɔnko Yusu i b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni minnu filɛ nin ye i n'a fɔ a jateminɛ kɛra cogo min na ka i k'a dɔn nin yɔrɔ ninnu kalifa ACI ma ka kɛra ni i k'a dɔn sariya taabolo ye ani mandaw kɔnɔna la min ye i k'a dɔn 2013 o kɔnɔna ye ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ juillet kalo tile 25 2013 i b'a ye k'a fɔ ko min ye ACI ye i k'a dɔn ni foroba so ninnu bilala olu ka bolo kan nka an bɛ yɔrɔ min ko bi i k'a dɔn k'a fɔ ko Wolomasiri taba minnu n'olu ye furancɛ fanga kɛ Wolomasiri tabaw kɛlen ka fanga dafirisa kɛ furancɛ fanga nalen 2012 san na dafirilen talen ka Amadu Tumani Ture ala ka hinɛ la u ka fanga sɛgɛrɛ ayiwa 2012 san na mars kalo tile 22 i b'a ye k'a fɔ ko tɛmɛnen kɔ i b'a ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ mandat de taara k'a di ACI ma n'o ye agence de cession immobilière ye ye minisiriso fɛ n'o ɲɛsinnen don an ka du ani dugukoloko koɲɛw ɲɛnabɔli ma o ye i k'a dɔn a sow bɛɛ ta k'a di ACI ma k'u k'u feere so 27 n'o ye jamana ka forobasow ye i n'a fɔ sɛbɛnw y'a jira cogo min na hakaja commission min bɛ yen n'olu ye kɔlɔsili kɛ jɛkulu ye olu ka sɛbɛn min n'o ye i k'a dɔn a kuncɛli ye ko mandat kuncɛli ye o sɛbɛnw y'a jira cogo min na i b'a ye k'a fɔ o jatew o bɛ t'i jɔ min ye i k'a dɔn juillet kalo tile 25 2013 san na Sphinx ale wulila ni k'a ko ɲɛɲini ka wuli ka mandat in k'a fɛsɛfɛsɛ k'a bu n'a kolo bɔ ɲɔgɔn na nin hakilina taara i k'a dɔn k'a fɔ cogo min na yaasa i k'a dɔn k'a fɔ ka ko k'olu labɛn ni k'u mabɛn k'u ɲa kosɛbɛ min y'an ka faaba kɔnɔna ye fɛn min ye i k'a dɔn baara boloda cogo ka ladilaninw kɛ ka ɲɛsin nin ko ninnu ma ani so ninnu dilanni ko ni so ninnu mara kɛcogo i b'a ye k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen baaraw taara k'a di ACI ma ani sanni feere cogoyaw ayiwa k'a tun kan ka kɛ i k'a dɔn cogo jumɛn na nin bɛɛ lajɛlen tun kan ka kɛ i k'a dɔn jamana a yɛrɛ faaba la yan n'o ye caman jamana yɛrɛ faaba Bamakɔ faaba ye yan duguba kɔnɔna la yan i k'a dɔn min ye i k'a dɔn jamana ka so minnu bɛ yan ACI ko a ka wasa don olu la ni k'olu mabɛn fɛn
wɛrɛw kɛ ayiwa ko fɛn min ye k'a dɔn immeuble minnu bɛ n'o ye sobaw ye olu kun kan ka yɛlɛma k'olu kɛ i k'a dɔn manamanu dilancogo kuraw ye a dɔ la ko min ye i k'a dɔn maa minnu ni so ninnu bɛ d'u ma olu de kan k'o fariw da ayiwa ko min ye o ko ninnu fana n'a taabolo bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn so ninnu dira bayi la o bayi minnu n'a dir'o la layidu taara k'a fɔ ko sanni feere o kɔnɔna la min bɛna kɛ n'i k'a dɔn sanni feere wɛndɛrɛma ye ko enchère publique ayiwa Yusu o fɛnɛ de tɛmɛnen kɔ i b'a ye k'a fɔ ko nin ko ninnu minnu bɛ sen na ko a ma kɛ o cogo ye hali dɔɔni so 27 ko 5 dɔrɔn de bɛ yen minnu ma feere cogo sɔrɔ taba ma ye olu la n'o tɛ a tɔ 22 wa i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen taara wa a na kɛ olu dɔw feerela yɛrɛ jɛkulu min sigilen don n'o bɛ kɔlɔsili kɛ ko commission ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye ni contrat ninnu ni bayiw ye ka ɲɛsin an ka i k'a dɔn so ninnu ma n'o ye immeuble ninnu ye ayiwa minnu tun kɛlen don ka i k'a dɔn jabalakɔrɔ n'o ye ɲɛmaayaso ye jabalakɔrɔ don direction nationale de la géologie et des mines i k'a dɔn k'a fɔ ko o dakunna 2009 san ayiwa jamana ale ni sɔrɔ busonba dɔ ni ɲɔgɔn cɛ n'o de ye Amadu Jige ye ko immeuble yi k'a dira ale ma ale kun kan ka bayɛlɛma don a la min bi kɛ n'i k'a dɔn jamana a maa ɲɛmaw ka yamaruya ye ko fɛn min ye i k'a dɔn so kofɔlen n'o immeuble ye a dɔ la ko minnu fana kun bɛ yen nɔ ni minisiriso kɔrɔ kun bɛ jabala ye yen ye n'o ye i k'a dɔn ministère de développement o ko i k'a dɔn ko ale binna ka biya ko o baarada kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko o maaw b'u ka baarada la o immeuble o ma tɛmɛ maa ka bolo kan fɔlɔ ayiwa ko fɛn min ye nin ko ninnu ye k'a jirala k'a fɔ ko i k'a dɔn so ninnu bɛna jɔ ko baara ninnu k'a kundama bɛna kɔrɔta ni k'a carin k'a walankata ayiwa ko fɛn min ye i k'a dɔn jardin d'enfant min bɛ yen ko les oisillons hali bi o fana jardin d'enfant k'a jirala k'a fɔ ko immeuble fana k'o dira o fana bɛna bila i k'a dɔn bayi la ko hali bi ko i k'a dɔn ko jardin d'enfant o maaw b'o kɔnɔ ye hali bi ko min ye kalanso kɔrɔ fana ye n'o de ye ko centre médico scolaire min kɛnɛyaso kɔrɔ ye centre médico scolaire o fana ali bi b'a ye k'a fɔ ko programme national min n'o ɲɛsinen don i k'a dɔn sumaya kɛlɛli ma olu fana dagalen bɛ hali bi ko a yɔrɔ dɔw bɛ yen sa minnu kɔni i k'a dɔn olu yɛlɛmana k'u kɛ k'olu kan ka yɛlɛma k'u kɛ kurakuraw ye manamaniw o kumana Yusu ko min ye conseil supérieur de la communication o so kɔrɔ min n'o bɛ yen nɔ k'o fana lankolon don o kɔni gɛn bɛ batɛmɛsira ye foyi t'o kɔnɔ o yɛrɛ tɔ bɛ ka tiɲɛ ka taa fɛ Yusu o fana k'i bɔ yen i b'a ye k'a fɔ ko rapport min n'ale bilala sen kan mai kalo la o tile 13 2020 san commission a ye kɔlɔsiliw kɛ ko PDG min bɛ ACI la ko Mamadu Cɛnyi Konate i k'a dɔn k'ale tun ye feere ninnu dɔw bali k'a dɔw yɛrɛ bɔ a ma ayiwa Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko so min bɛ yen n'ale tun bɛ ɲɛmaayaso jabala n'o tun ye ɲɛmaayaso jabala ye ko recette générale de trésor ayiwa Yusu i b'a ye k'a fɔ ko olu kɔni ko laɲini min kɛra minisiriso fɛ n'o ye domaine ani affaires foncières ministre ye ko Badara Alu Berete a bɛ waati jan bɔ ayiwa ko a kɔni kɛra fɛn min ye ko miniso in ko a dɔ la ko a darakira Gaɲi Lala ayiwa ko k'a di i k'a dɔn Cɛnyi yɛrɛ a balimaden dɔ ma walama a soma dɔ ma k'a sabu kɛ mun ye ko i k'a dɔn ko so in ko a bɛna feere min bɛ kɛ i k'a dɔn sanni feere yɛrɛ hukumu a n'a lahala ɲuman yɛrɛ kɔnɔna la a dira jɔn ma a yɛrɛ bɛɛ ni den min bɛ yen n'o ye Papa Umaru Samake ye a ye so in daraki maa wɛrɛ la k'a feere o de ma o ye sana kalanden ye ko étudiant a si bɛ taa san 30 bɔ ɲɔgɔnko la o yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan nɔ wa o fana i k'a dɔn k'a fɔ ko o nana koron ni mun ye o koronin fana nana wolo mun na i b'a ye k'a fɔ ko minisiriso min n'o ɲɛsinen don ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma ani k'a dɔn o directeur kɔrɔ min kun bɛ yen olu kɔni ye o ko k'o minɛ ni k'a dɔn ba ye sanni feere hukumu kɔnɔna la min ye i k'a dɔn nin so in ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko so feerelenw bɛɛ lajɛlen k'a katimu bi yan koyi a walanba katimu cilen bi yan nɔ n'o y'a tableau ye o kɔni o bɛ yan nɔ o laseli kɛlen don wa i k'a dɔn so min feerela i k'a dɔn min kɔni taba sɔrɔ olu la 22 bɔ ɲɔgɔnko i b'a ye k'a fɔ octobre kalo tile 28 2018 san na ka da i n'a fɔ ko olu taabolo u y'a kɔn cogo min na a bɛ fɛn fila so fila kofɔ n'o ye immeuble 2 ye olu feerela i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye juin kalo o tile 6 ayiwa ko titre foncier bɔ o la 2018 san na i b'a ye k'a fɔ ko n'i y'o ta k'o lajɛ ko grande chancellerie kɔni k'o fana i k'a dɔn k'a fɔ o sen b'o ko la ayiwa juillet kalo tile 26 2018 san na titre foncier min n'o i k'a dɔn 207 ye ale min bɛ i k'a dɔn recette an ka faba o recette o jabala ko fɔ ko recette générale de district
district yusu iba ye k'a fɔ o min filɛ nin ye ayiwa ko o kɔni a bɛ tali kɛ i k'a dɔn so dɔ la so min ni ale kɔni kun kan ka feere o so min kun kan ka feere a dɔ la ko o feerew ko a na kɛ ko o jala tigɛra ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn nin ko ninnu taabolo bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye k'a fɔ ko lakodɔnni kɔni kɛra k'a fɔ ko fɛn min ye nin ko ninnu ye ko u ma kɛ u kɛcogow la ayiwa min ye i k'a dɔn laɲiniw ye a ma kɛ o cogo fana na hakaja min ye verificateur général ka sɛbɛn ye ale bɔra ka nin so ninnu kɔnɔ kumaw k'a bɛɛ lajɛlen bɔ k'a basakili ci k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye k'a dɔn sɔsɔli ani dankari la kow taabolow la k'a ma kɛ a ɲɛma ayiwa manda min n'o kofɔlen filɛ nin ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko bayi minnu faralen don kan ani layidu minnu tara ko ka tila k'a fɔ ko so ninnu dɔw bɛna feere wɛndɛrɛ la ayiwa ko ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye kow ye sa i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni dira étudiant de ma n'o ye sanakalanden milliardaire dɔ ye papa umaru samake k'ale kɛra i k'a dɔn a so dɔ tigi ye k'a sabu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ mamadu cɛɲi konate ale ka taabolo ye ale yɛrɛ de tɛ ɲɛmɔgɔ ye ale de kun ye ɲɛmɔgɔ ye kɛ aseyi a ye nin di a bɛnin de ko neve o tɛ bɛnin de ye affaire do an fiyɛri du kɛ affaire do o kumana ko ɲininkaliw de bɛ ka kɛ sisan fɛn min ye ni kasabi kofɔlen ninnu ye titre foncier olu kasabiw olu k'a dɔn k'a fɔ musaka minnu donn'o ko la ayiwa ko miliyari 4 o min kan ka di faso ma k'a miliyari 4 k'a taara min o ɲininkali de bɛ ka kɛ Sphinx fɛ ayiwa fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni hali bi ko min ye rapport ye commission ka rapport ye ko immeuble 27 n'o ye so 27 ye n'u bɛɛ lajɛlen dira ACI ma k'a k'u feere faso tɔgɔ la o 27 k'a bɛɛ ma feere ko 5 bɛ yen taba ma sɔrɔ o la i k'a dɔn sanba ma sɔrɔ o fana na o immeuble minnu yɛrɛ feere la k'a kasabi bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 18 n'a kunkanfɛn miliyɔn 930 n'a a ɲaari ayiwa k'i b'a ye k'a fɔ ko o min filɛ nin ye ko ACI k'a ma dɔwɛrɛ bila jamana ka foroba wagande kɔnɔ koyi ko miliyari 11 a n'a kunkanfɛn miliyɔn 608 ani ɲaari k'a y'o dɔrɔn de bila yen nɔ o kumana ko filɛliw ɲɛsinnen don ACI ma bi ko aradari bɛɛ banaminen don k'a ɲɛsin ACI ma bi o kumana ko min ye i k'a dɔn miliyari 3 n'a kunkanfɛn ye ko o ma di i k'a dɔn faso ma o ma bila wagande kɔnɔ ayiwa ko fɛn min ye i k'a dɔn o dun kan ka di faso ma an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko kasabi bɛ min a taara yɔrɔ jumɛn a bɛ jɔn ka bolo kan ayiwa ko don n'a nataw la ko an na bɔ nin ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ kalama min y'an ka forobaso ninnu feereli ye minnu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u feere cogo ni a ko minnu kɛra mamadu cɛɲi konate fɛ a dɔ la ko bɔnna kɛ nin bɛɛ lajɛlen kalama don n'a nataw la ACI ko ale tun b'o maa ɲɛmaaya la waati min k'a tun bɛ k'a disi gosi k'ale ka baara kɛcogo ka ɲi k'ale ka baara ɲalen don ayiwa ko seediw ni bayiw k'a y'o minnu kɛ i k'a dɔn dogodogo ni dogo ni filameriw la ayiwa ko a ko k'a na basakili ci don dɔ k'a ko k'ale ye sanni feere baara minnu kɛ k'u bɛɛ lajɛlen kɛra ɲuman ye hakaja an ka julaya kɛ yɔrɔba min bɛ ko centre commercial an ka suguba kɔnɔna la ko ACI tun kan ka i k'a dɔn fɛn dɔw ɲɛnabɔ yen nɔ k'o tun kan ka kɛ i k'a dɔn ni Yakuba Jalo tɔgɔ dɔ ka ko ye fɛn min ye sefa wari miliyari 6 n'a kunkanfɛn ye o de tun kan ka don o so in na ayiwa ko jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko miliyari 12 a n'a kunkanfɛnw ko olu de donn'o la ko fɔbaajugu dɔw ko nin kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ ŋanamu de ye ko nin ye k'a dɔn yuruguyurugu baaraw de ye ko maa minnu y'a sira taamaw kɛ ko bɛɛ de b'i ta sɔrɔ nin na ko a bɛ wɛncɛw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ pôle économique et financier ayiwa ko ale kan ka nin ko ta bala ayiwa ko fɛn min k'a dɔn jamana ka foroba hɛrɛw ye ani foroba nafolow ye n'olu cira wara k'u la k'a kan k'i wasa don o ko la ko ɲininkaliw kan ka kɛ ka ɲɛsin maaw ma i k'a dɔn ani dabolo kura minnu bɛ seedi ni bayiw ko fɔ min n'o bɛ t'i jɔ miliyari 1 a n'a kunkanfɛn la ACI i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲininkali kan ka kɛ o la ayiwa mamadu cɛɲi konate ko i k'a dɔn ale ye yɔrɔ bila maa min ye a ye a di maa min ma sa k'o de ye Abdulayi Jalo ye nka maaw bɛ k'o ni Aliyu Bubakari Jalo de da ɲɔgɔn ma ko kelenw tɛ ko Abdulayi Jalo de don ko i k'a dɔn k'a fɔ u y'a fasiri cogo min na u ka fasiri tɛmɛnenw kɔnɔ olu tun y'a kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Jalo Aliyu Badara Jalo ye ko nka k'o tɛ ko nin ye Abdulayi Jalo ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni ko fɛn min ye i k'a dɔn hôtel de l'ACI ko o kasabi ko i k'a dɔn miliyari 6 a n'a kunkanfɛn ko jateminɛw olu y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn nin ko in ye a dɔ la ko a ko u ma jɛya kosɛbɛ ACI a kunkan kuma ko don n'a nataw la ko nin wari taara yɔrɔ min na ɲininkali kɔni tomi sigilen don an bɛ fɛ k'a taa yɔrɔ dɔn Sphinx k'a dɔn Adama Darame ale donna ka yugubali kɛ k'a dɔn an da sera ka min salo ka fara ɲɔgɔn kan o ye nin ye Yusu o kuma ACI kunkan ko kibaruya ko miliyari 4 a taara min o ka Mamadu Cɛni ɲininka a ka ɲininka a b'a yɔrɔ dɔn Benide étudiant milliardaire étudiant
n'o kɛra fonctionnaire ye o tɛna kɛ Bill Gates ja nafolotigiya yɛrɛ fana tɛ furusa sa fɛn wallahi Bill n'a muso bɛna furusa ni maaw ko nafolo de ye ɲɛ hɛrɛ bɛɛ n'a bɛ miliyari caman de fana d'o ma o tɛ wajibi ye a ma miliyari caman tɛna sɔrɔ a la muso la fana jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn o fana tiɲɛ a ka ni cɛnin yɛrɛ dɔw kan ka to ɲɔgɔn bolo de quoi bon hali n'aw bɛ to so kelen kɔnɔ ninnu ka latigɛ bɛ taa koyi tɔw je karilen fara wa u bɛ tila ka baara kɛ baarada kelen na si tɛ se si ma u karilen don dɛ n'i y'a kɛ anw ɲɛ an bɛ lusulus awɔ n'anw don an bɛ lusulus an ka taa nanzara karilen koyi an ka taa sugu la taa bɛ bɛn dɛ Ablaye Mayiga an k'ale fo fɔlɔ an bɛ tɛmɛ a sigi la ka kura verti ka taa foli kɛ ka foli kɛ Jalo Jeri la Maramu Jalo ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka Mayiga maison du pain fɛ an bɛ pain dɔ t'an bolo ka sɔrɔ ka Yara ka yɔrɔ sɛgɛrɛ ka taa café Niger Yara ye Kalilu Yara awɔ an ka taa an ka taa Moro café Niger min ye tiɲɛ yɛrɛ la an ma min awɔ ka dɔ ka tila ka bɔ mina kɔrɔ kɔni ka min ka bɔ mina kɔrɔ nka fo sun ka tigɛ dɛ a banna ni sun tigɛra n bɛ n fari fo ni café Niger de fɔlɔ a maison du pain an bɛ tila ka mayonnaise da o kɔnɔ k'a burute dɔrɔn an na tila ka sogonin da o kɔnɔ Adama ɲuman n'i y'a fɔ ta i bɛ sagara ka kuma fɔ dɛ ko ka sogonin da kɔnɔ Adama ko sogo kalamani ma ko sogo jalamani an bɛ sin ka sogo jalamani Adama de fɔtɔ filɛ ko sogo jalamani Moro min ye nin ye kabini bandaw sigira k'a ni awa M5 RP maaw olu ka ɲɔgɔn kunbɛn ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye koyi maa t'o fɔ a ye olu kɛn bɛ ka ninnu maaw kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛ baara tɛ ɲɛ u bolo ni ninnu ma don dɛ a banna o kɔni an b'o fɔ k'o bɔgɔrɔ dɔn k'u sigi k'a lajɛ a tɛ ɲɛ u bolo abada ninnu ni politiki maaw ma jɛ a banna aw tɛ politiki ye a banna u t'a dɔn ayiwa Moro min ye soir de Bamako ye bɛɛ n'i ka baara don bɛɛ n'i ka baara don dɛ politiki fana ye baara de ye koyi a banna n'a bɛ kala de Moro porte-parole nka maa dɔw kɔni bɛ olu ye politique maaw buruja u yɛrɛ tun t'a fɛ transition ni politique maaw ka gɛrɛ an bɛɛ ye maa dɔw ye olu bɛɛ tɛ maa ko kɛ ɲɔgɔn ye sa an bɛɛ ye maa dɔw ye u bɛɛ bɛ se ka kɛ politiki maa ye ɲɛna a banna dɔw ta y'a lafatɔ julanbuguya de ye koyi n'o tɛ olu dɔw tɛ politiki maa ye koyi wallahi janko politiko religieux a banna o tɛ fɛn fila dorogolo ye ɲɔgɔn na a banna ni Sumeli Bube Mayiga dimina dɔrɔn ale bɛ sin k'a fɔ ten ko hybride n'ale dimina dɔrɔn ale b'o de fɔ Moro min ye aw ka don ka kuma lasela Sogɛli Kokala Mayiga ale ni bandaw ye ɲɔgɔn ye nin kɛra kunungo min ye transition président bandaw ale ni Sogɛli Kokala Mayiga u ye ɲɔgɔn ye alamisa don mɛkalo tile 6 min a kɛra kuluba min filɛ nin ye aw ka dɔn mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques M5 RP min ye u ka président Sogɛli Kokala Mayiga ale da ka délégation taara bandaw a y'o bisimila i k'a dɔn kabini n ye bandaw dɔn kabini n y'a kɛra transition maa ɲɛma ye n k'a ye yɛlɛla a ye ko a fɔlɔ tɛna kɛ nin ye de sourire pour la photo bandaw ouais sourire pour la photo a kɛra o de ye voilà fo phototala fo ouais sourire pour la photo o de y'a to a yɛlɛla a b'o kɛ n'o tɛ a yɛlɛmani dɛ a yɛlɛmani dɛ an ye daminɛ don min na sa kalo 12 a banna domikɔrɔ dajili Moro min ye a k'a dɔn jamana ɲɛma cɛfurancɛ fanga ɲɛma bandaw a k'a dɔn ani gouvernement maa ɲɛma i k'a dɔn awa min ye Mugu ye Mugu i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ani Mohamed Seda Diko nin lajɛ ye a k'a dɔn Sogɛli Kokala Mayiga a ko tiɲɛ yɛrɛ la a ko n bɛ min f'i ɲɛna fɔlɔ a ko tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni kabini a bɛ waati jan bɔ kabini mois de janvier an kɔni tun y'a ɲini k'an ni ka ɲɔgɔn ye min ɲɔgɔn ye n'o kɛra bi ye ko a kɔni sumayara min ye Sogɛli Kokala Mayiga Moro tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ maliyɛnw ne tɛ maliyɛnw ka kuma fɛ dɛ mais Moro wallahi politicien ladiri Mali kɔnɔ Sogɛli Kokala Mayiga bɛ kɔntan fɛ ladiriya la politique sira fɛ tiɲɛ na Sogɛli Kokala Mayiga n'i ko an ka tiɲɛ fɔ jugu kan ka bɔ a la faden kan ka bɔ a la ani caman y'a daminɛ o caman da ye fala kɔnɔ bin tigɛ o caman ye kan fila fɔ dɛ a banna ko Mayiga a banna nin cogo de don ale ni Ibrahima Ikasa Mayiga ani k'a dɔn Amadu Dunga Mayiga ninnu ye Mayigalakaw kunna wolo dɛ a banna jɔn ko ala Moro a bɛ ko Selini Mayiga a banna n'o ye Balakisa Mayiga ye a fana bɛ Mayigalakaw kunna wolo dɛ an ka taa Moro min a k'a dɔn Sogɛli Kokala Mayiga ale kɔni kumana a ye taabolo dɔw fɔ a ko jamana an bɛ se ka ɲɛ
ɲɛta kura d'a ma cogo min ka ninkura fiyɛ a la cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen M5RP a ka dɔn Dr Choguel Kokala Mayiga ale ni nin kuma in kɔni filɛ nin a y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ma a ka dɔgɔ kelen don a la a ko min ye jamanadenw tiɲɛ yɛrɛ la olu kan ka nimisi wasa u ka ɲinifɛnw na n'o ye da dumuniw fo ka taa se a ka dɔn ciyɔrɔ ɲuman ye mɔrɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ka min ye an ka jamana a yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye dugukolo yɔrɔw ye mɔrɔ ani ka dɔn an ka so ko mɔrɔ ko k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ ka bɔ ni sira ye jamanadenw bɛ se ka so sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na. A sogo tɔ ma gɛlɛya fantan ma ka taa fɛ a banna dɔw ka sagaw loger bɛ so kɔnɔ mɔgɔninfin bɛ si la bɔlɔn kɔnɔ a banna nin bɛɛ bɛ an fɛ yan sa walahi awɔ ka logement sociaux mina ɲɛci si t'a ye a banna ka taa sagaw bila a kɔnɔ adamadenw m'a sɔrɔ walahi nin bɛɛ bɛ an fɛ yan ba ne yɛrɛ ma logement sociaux kɔni tɛ kɛra spéciaux de ye n'a fɔra logement sociaux i b'a sɔrɔ a da dɔw la dɔw kɛlen don ka VOT jɔ da la fo k'a ɲɛ kɛ dɔw kɛlen don ka mobili dakabanaw wa dɔw yɛrɛ ka weekend kɛyɔrɔ dɔrɔn de y'u ta ye wa soran terɛw ni basaw de bɛ dɔw ta kɔnɔ a ti di maa wɛrɛ t'a sɔrɔ o de a ɲɛci t'u ye nin bɛɛ bɛ logement sociaux ko la ka tila k'a kɛ logement spéciaux sociaux tɛ dɛ spéciaux de spéciaux voilà an ka taa mɔrɔ mouvement du 5 juin min ye a ko min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a lajɛ ka taabolo kura di an ka constitution ma nka min ye a kan ka kɛ ni fɛn ye fɛn min n'o ye article 118 ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen a k'a dɔn accord de paix min filɛ nin min kɛra Alger i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye o ka bamayɛlɛma ni ka kɛ i n'a fɔ jamanadenw y'a ɲini cogo min na mɔrɔ a k'a dɔn min ye CNT min bɛ yen k'o filenkolonci k'o dakolonci k'a lajɛ a k'a dɔn min ye gouvernement ye min ye a k'a dɔn k'a lajɛ ka tuko la walasa min ye nikura bɛ se ka fiyɛ jamana na cogo min na jamana a ka se ka taa i n'a fɔ maa bɛ k'a ɲini cogo min ko n'o tɛ ko bi tiɲɛ yɛrɛ la maa bɛ se k'a fɔ min ye a k'a dɔn ɲinifɛn ma kɛ sɔrɔ fɛn ye lakana ka se ka sabati fa bɛɛ lajɛlen fɛ o kumana nin bɛɛ lajɛlen kan min ye Choguel Kokala Mayiga a ko min ye ko transition ko kalo 18 ko min ye Sibiri ka jan nɔngɔn ye k'o ti fara a kan wa nɔɔri ma da ko foyi la fɔlɔ k'a fɔ ko nɔ bɔra nin ko la a banna CEDEAO bɛ Choguel ka kumakan in kelen de kan koyi a banna wa olu bɛ cogo min filenkɔnɔdubani ɲɛ bɛ fɛn min na dɛ seginkɔnɔdubani ɲɛ b'o ɲɔgɔn caman de la a banna mɔrɔ min ye a k'a dɔn k'a lajɛ sigika kuma min n'o kɛra i k'a dɔn min ye jamana a bɛ se ka nikuraya cogo min na ka bayɛlɛma don jamana taabolo la min ye a k'a dɔn politiki mɔgɔw ani k'a dɔn société civile mɔgɔw mɔrɔ a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu ka se k'u yɛrɛ ye a k'a dɔn kalafili nata kɔnɔ cogo min na mɔrɔ a k'a dɔn Choguel Kokala Mayiga k'a ma nɔgɔtɔ nin na koyi a ko ale n'a terilakaw min M5RP i k'a dɔn min ye ko il n'est jamais trop tard ko waati dɔ sera sa u ka lajɛ ka sigi u kɔ walasa a k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn cogo min ka jamana in a ka ɲɛtaa bɛ sabati kɔni Ala k'an kunna diya sera ka kɛ o bɛ diya an ye dɛ Ala k'an kunna diya Ala ka sababu ɲuman d'an ma ko côté ta côté l'oiseau fait son nid Laya Jara ko il n'est jamais trop tard ni y'ale ka fasire an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn minnu b'a wele ko soir de Bamako ni Ala sɔnna ma soir de Bamako ni y'ale bila an bɛ Laya Jara fo ka i yɛrɛ fo ka soir de Bamako baarakɛla bɛɛ fo Youssou i k'a dɔn k'a fɔ n bɛ Triomphe du Mali ta Triomphe du Mali ale ta mɛn n'an ye min i k'a dɔn ko nin ye kasara ye min kɛra i k'a dɔn Zerni na Yirimajɔ ayiwa Zerni a kin min n'o bɛ Yirimajɔ ayiwa ko fɛn min ye kasara ye k'a kɛra yen nɔ Jabali Transit o maa ɲɛmaaba k'a ye mugu ci a denkɛ la a b'u portant i k'a dɔn ɲɛŋɛ denkɛ yɛrɛ si bɛ taa san 15 bɔɲɔngo la k'a sabu kɛ mun ye ko 500,000 kunkanko kibaruya dɔ don ayiwa Badu Ɛsɛ Koba ale ka nɔbila sɛbɛn ye nin ye ayiwa ko maa kun tɛ se ka sigi ni nin ye janko ka nin miiri tile kelen k'a fɔ ko ni balawu sugu ni kasara sugu k'a bɛ se ka maa sɔrɔ n'o ye Jabali Transport a maa ɲɛmaaba ye ale min n'i k'a dɔn k'a fɔ a mago jɔlen a mago b'a ka denbaya la kosɛbɛ denbaya ko ka d'a ye denbaya kɔnɔmaw fana ko ka d'a ye kosɛbɛ ko bɛɛ b'a dɔn n'o ye wa o y'a mankutu yɛrɛ ye maaw bolo sigida maaw olu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko nin ye maa ye i k'a dɔn k'a fɔ ko Amadu ko i k'a dɔn ko dusukun de bɛ nin maa masina in na
ko ani ka dɔn bɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka lafiya sɔrɔ o kumana ko fɛn min a ka denbaya ye i b'a ye k'a fɔ ko a dɔ la ko denbaya ko ye sɛbɛ ko y'a bolo ko nka ko nin kɛwale in k'a nin kɛra i n'a fɔ kɔbɔyi film n'a bɛ fɔ o ma ko western k'a kɛra i n'a fɔ o cogoya de don o Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn fa ni den cɛ ye a dɔ la ko tin bɛ yen sa nka ko dɔw bɛ yen nɔ o bɛna tin yɛrɛ salo ka bɔ yen k'o de ye nin ko masina dɔw ye fɛn min ye i k'a dɔn kanu o bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cɛ b'a den fɛ den yɛrɛ fana bɛ baba fɛ o kumana ko min ye i k'a dɔn mɛ kalo tile 5 nɛgɛ ɲɛ kelen sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ kelen n'o ye 1h du matin i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye sɔsɔli o dɔ de nana don i k'a dɔn den ni masa cɛ ɲɔgɔn sama bɔra o kuma la a dɔ la ko fa y'a jira k'a fɔ ko den y'ale ka $5 CFA wari ci waraku la o kumana ko o kɔnɔna la ko o y'a sɔrɔ ale ti yan waati min na ayiwa ko den ɲinana k'a fɔ ko ale ye fa min ye ale ka jate b'a bolo fɛn bɛɛ lajɛlen kan o ka kuma de samana sa o kuma sɔsɔli nana sama min kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɔsɔli bɛ dɔ bɔ diya la koyi Yusu fa dusu nana tiɲɛ a ye ŋɛɲɛ ɲimini k'i jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la o ma ɲa min kɔ sitanɛ kulon kɛra a la koyi a ye i k'a dɔn morifa ta dusu tiɲɛ kojugu den kɔrɔ k'a dasi a la i k'a dɔn kisɛ den 3 a y'a dasi a la k'a bɛɛ donna den fari la koyi Yusu i b'a ye mugu k'a bɔra morifa kun k'a ti dogo k'o y'a sɔrɔ garidi dɔw bɛ munumunu na yɔrɔ fanfɛla ninnu na olu ni sentigɛ taara morifa ci yɔrɔ fanfɛla la ni ka taa dɛmɛdon ɲɔgɔnya kɛ u taara sɔrɔ den birimininen bɛ joli la i ko manden saraka misi o kumana u ye fɛɛrɛ kɛ ni ka den ta funankɛni ni ka taa n'a ye lapitaniso la n'o de y'i ka dɔn hôpital du Mali ye olu ye furakɛli kunfɔlɔw kɛ ka sɔrɔ ka den bila ka taa Luxembourg la n'o ye kɛnɛyaso ye Amadu Tumani Ture ale n'a furumuso ye kɛnɛyaso min jɔ n'o y'i ka dɔn Luxembourg ye mère enfant k'u taara n'a ye ko cɛnin kɔni ko a bɛ taa kuma min a bɛ saya ni balo cɛ nka an bɛ yɔrɔ min ko bi an ma kunnafoni si sɔrɔ a ko ka fɔlɔ nin kɔni kɛra sitanɛ kɔni a kulon kɛra i k'a dɔn k'a fɔ Jabali Transport a ma ɲɛmaa la nka k'a sabu kɛ den ka dabolo juguya a n'a ka tiɲɛni k'a sabu kɛ o ye Badou S Koba nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ le triomphe du Mali kɔnɔ u ka bidon bɔlen don Yusu Moro ni y'o bila ne bɛ dabali ban ta min ye nin kɛra Buguba la commune D e ka nin ɲɛfɔ bamanankan na ko pris au piège par un malfrat il est sauvé par sa femme avec une louche ntɛgɛ dɔ tiɲɛnikɛla jugu dɔ de y'a ta jana nka ala a muso y'a kumabɔ ni galama ye n bɛna ɲɛfɔ muso y'a kumabɔ ni galama ye muso y'a kumabɔ ni galama ye a bɛ se ka kɛ kutu fana ye a bɛ se ka kɛ hali kutu ye a bɛ se ka kɛ kutu fana awɔ nasuli kutu ninnu a bɛ se ka wele ko lusi lusi kɔni awɔ nasuli kutu nka galama don fana galama don dɛ galama don dɛ galama don awɔ bɔra a bɛɛ bɔra filɛ o ye furumuso ladiri ye filɛ ne galama de dilannen o furumuso ladiri ye dɛ n ko afiriki siri cɛnin dɔ fana ye dentanni ka a ba ka mobili kisi suyɛni ma ba de donna magasin kɔnɔ ka cɛnin fitinin to mobili kɔnɔ ani kelen ni pe sigilen don kulonkɛ marifani dɔ b'a bolo a bɛ kulonkɛ la so de nana k'a bɛna ba ka mobili suya a y'a o lamɛn o kulonkɛ marifani boli bɛ ɲini ka sokɛ fa a banna o ɲɛna ko sɛbɛ don a ye gɔngɔn wuli ba nalen a ɲɛfɔra ba ye nin kɛra dusumaden ye dɛ dentanni a t'a dɔn ko yɛrɛ don Moro min ye nin kɛra Buguba la commune D nin ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la kunnafoni min dira alamisa don Afrikalo tile 29 min ye 3h du matin waati cɛ kɔni o dan bɛ salon na o bɛ sunɔgɔ furumuso ladiri i ka dɔn o dan bɛ so kɔnɔ awɔ a bɛ ten Moro min ye o dan bɛ so kɔnɔ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔ nana ka na a ka da ni nka aw ka dɔn o jagoya fɛn k'o jagoya aw ka dɔn min ye k'o jagoya yɛlɛ ni BC ye Umaru Koyita aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn k'a jira a la k'a dɔn a ka nafolo bɛɛ lajɛlen bɔ k'o di i ka dɔn a k'a ka nafolo bɔ k'o di mankan nana ka na ganso kɔnɔna na min ye aw ka dɔn aw min ye a ye madɔ BC wa mun a y'o fara cɛ kun i ka dɔn cɛ kɔni kule k'a bɔra min ye furumuso ye o y'a sɔrɔ o bɛ so kɔnɔ Moro o bɛ so kɔnɔ o kamana gannen o t'a dɔn o bɛ min kɛ Moro jaja a k'a dɔn galamanin dɔ an t'a dɔn nɛgɛma don ni filema don sa o kɔni tun bɛ so kɔnɔ muso kamana gannen ko muso ta dɔrɔn kasi ko i bolo kɛ ko o lamini tɛ ka o k'u jɔ songɛ la lahila Morofa filɛ bolo Moro dibi yɛlɛkɛni fɛ sɔngɔ sina k'i bolo kɔrɔta ka muru fili i k'a dɔn awɔ min ye muso y'a tɛtɛlima min ye ka bɔ n'a da la k'i jɔ a k'a dɔn min ye kulekan bɔlen min ye cɛ kulekan ni muso kulekan sigiɲɔgɔnw de nana sa min ye ka na a k'a dɔn min ye zɔngɛ minɛ k'a fɔsɔ k'a bila
muso tilara ka galama yira a la ko zongo ye kule daminɛ o yɔrɔ la ala ni jigitigɛ ni dimi min b'a la ko foyi m'ale minɛ ni galama tɛ ko o bɛ muso yɛrɛ fana bolo kab'ale bangena murutigiw ni besetigiw ni murubatigiw dɛsɛra la galama de filɛ k'ale minɛ muso fɛrɛ ka bon koyi ni muso sɔnna wa a sɔnna dɛ moro min ye tiɲɛ yɛrɛ la o min kɛra sa min ye a k'a dɔn zongɛ min filɛ nin moro a k'a dɔn ko u ye fɛnnin kɛ sa moro ko zongɛ tilara k'a da la k'a dɔn k'u bɛ taa n'a ye zongɛ kɔni a k'a dɔn k'are bɔlɔnjan minɛ ko maa si ma ye ko f'a sen fila b'a tulo sɔrɔ ayo diyagoya ye o ala k'an kunna ja galama kelen murufa ye k'o si la n'i ma taa o b'i buziye de ko zongɛ bɛ boli la ko hali bi a bɛ k'a kunkolo firifiri ala nimisa ka nimisa tamasiyɛnw yira a kɛra balata ye Musa Jara cɛ dɔ tun bɛ Bamakɔ yan fɔlɔ ala ka hinɛ a la ko Nabarani Bala n b'a dɔn kɛ Bala ŋana kun don dɛ wa cɛ bɛ 1000 bɔ ni Bala cɛr'o na ɲɔgɔn na a b'a datu i la n'a y'i bi a b'a ti disi yan fan fɛ wa n'a y'i koron wa a ko ale don fana fo k'i sa don wallahi wa berenin dɔ b'a bolo n'a y'o dasi senkɔni kuduba kun o dimi bɛ taa f'i kun tɛmɛ na ayi e bɛ o dimi minɛ tuma o b'a sɔrɔ Bala y'i pasa minɛ ganglion bɛ bɔ yɔrɔ min na dɛ tuma dɔ la a b'o berenin kɛ ka mɔgɔ gosi awɔ f'i bɛ kiri Bala cɛ dɔ de nana filɛ ne Bala lebu yira maaw la koyi o kɛra dɛ ŋɔni b'a bolo nɔgɔnɔgɔ b'a bolo Bala de y'a datu na nin taara ka t'i labɛn ka na ŋɔni b'a bolo nɔgɔnɔgɔ b'a bolo a banna n'a ye nɔgɔnɔgɔ fara Bala kun Bala b'i pan a bɛ ŋɔni don a jukɔrɔ Bala b'i suru ŋɔni na a b'a sama ka bɔ a kɔrɔ ka nɔgɔnɔgɔ don a la a b'i pan a bɛ ŋɔni don a kɔrɔ jama nana ka n'u bɔ ɲɔgɔn na min kɛ Bala sigilen ɲɛ sira fila jiginna ko Bala k'i cɛtɔ bɛ ka kasi nɔgɔnɔ a ko ala ko busa bugɔli ko tɛ ko cɛ y'ale bugɔ cogo de yira maaw la cɛ ko sadi ko busa dimi ko tɛ sa ko cɛ y'ale bugɔli cogo min yira jama la dɛ non ko nin ye handicap de ye moro ni waati la Bamakɔ ngadi koyi o y'a sɔrɔ an ka assemblée jamana kun jɛr'o ko sabu ko coup d'état kɛra Modibo Keyita la o de ka assemblée jɔlen nin ye sɔrɔdasiw yɛrɛ y'o ye k'o to yen pewu k'o kɛ i k'a dɔn bi batɛmɛsira ye wallahi o wagabɔnw tun nana o dugumala in de ta k'a k'u ka logement ye a banna cɛ dɔ tun bɛ ko Rougeau ale n'a ka jamakulu ani Bala n'a ka jamakulu o tun ka ca koyi a y'a sɔrɔ Aja den bɛ jinɛmoriya kɛ Bagadaji kɛnɛba da na ye Aja ka Burama Burama jinɛmori Burama ala ko sɔn sa bi ye dɛ sini ɲɔgɔn lagali ye dugulen caman bɛ nin kalama o y'a sɔrɔ manjani bɛ kɛ yan manjani daba Keyita olu waati ala ko sɔn sa ko Bamakɔ koyara de Bamakɔ koyara Yusu o y'a sɔrɔ n'a y'an pari ala i bɛ taa Irionda la ou bien Wuriyɛn bɔn iri pacanga ni m'o minɛ fiyewu ka taa misiriba da la ka segin e ka kamalenya ma dafa an garanfere kɔrɔbaw ni tɔntɔnw y'o kɛ o y'a sɔrɔ u b'u cɛ siri ko dunukala ta pati 45 bɛ dɔw k'u bɛ dugu fura ko plan b'a kalama ko plan Keyita b'a kalama métier b'a kalama Amadou Traoré vieux métier a b'a kalama Kɔrɔ Solomana bɛ dɔ dɔn commandant bɛ dɔ dɔn a la Gunter Sak a bɛ dɔ dɔn nin da Ali Kɛmɛso bɛ dɔ dɔn nin Ali Kɛmɛso bɛ dɔ dɔn nin da dɛ yɛrɛ la Ibrahima Haidara bɛ dɔ dɔn nin da ninnu ye garanfere kɔrɔbaw ye sa Yusu don tɛ wele donna o kumana Yusu i k'a dɔn k'a fɔ Salongo ko dɔ bɔra dɔgɔkɔrɔ nka ɲina ni ala ka jɛ ye an bɛ ka kara kuru kan ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn ADS i b'a dɔn wa Association pour le développement de Somaso ADS Salongo i b'a ye k'a fɔ min ye kɔrɔnafiriti ye ale y'an ka ɲɛnajɛ bɔ a ma nka karika ko nege tɛ na ala kɛn bɛ k'a dabila kuma f'i ye ale bi n'a ka biya o kɔrɔnafiriti kelen ale bɛ an da la nka ɲinasa min ye k'a dɔn somasokaw ye u welelen don min ye k'a dɔn festivalba in ye an na ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ lakana a koɲa bɛɛ lajɛlen ni k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛya ko bɛɛ lajɛlen sabatilen kɔrɔ kɔ hakili jagabɔw ni fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛlen kɔrɔ kɔ wele bilalen don i k'a dɔn ADS maa bɛɛ lajɛlen ma a n'a kanubaw bɛɛ ma somaso ka denw ani somaso ka denw kanubaw ni somaso yɛrɛ kanubaw ani k'a dɔn somaso a dɛmɛbaw fo ka taa se k'a dɔn k'a fɔ somaso namadenw ani bɛlɛnidenw olu bɛɛ welelen don i n'a fɔ laadalako la san o san n'an wulila an ka festival ba in na bɛlɛnitigiw i k'a dɔn bɛɛ b'i bolo don i kun ka musaka bɔ nka ɲinanta in ani gɛrɛntɛ bɛnnen don i b'a ye k'a fɔ jɛkulu tɔndenw ani k'a dɔn k'a fɔ somasokaw ni k'a dɔn miyankadenw bɛɛ lajɛlen ko fɛn fɛn kɔni kanufɛn ye k'a dɔn miyankala a seko ni dɔnko o ka yiriwa a ka ja somaso bɛlɛnitigiw ka sanayɛlɛ sɔrɔ 2020 ta bɔra a dɔgɔkɔrɔ nka ɲina ni ala ka jɛ ye tako 6 na an bɛn'o sigi
o ta ko worona min na sigi a bɛna sigi ka bɛn n'i k'a dɔn k'a fɔ mai kalo in tile 22 tile 23 tile 24 tile 25 fo ka taa se a tile 26 ma 2011 sa in na o kuma wele bilalen don bɛɛ ma yaasa ni ɲagaba in a bɛ se ka ɲa yaasa ni kunbɛn in bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen ye bɛɛ ka i k'a dɔn dɔɔni dɔɔni kɛ taama man dɔgɔ 1000 man ca hali miliyɔn yɛrɛ kɛrɛbɛ tɛ o fana man ca maa min se mana kɛ min ye somaso ka don o somaso ka t'i ye o n'i kɔni sago ye i k'a dɔn somaso ani miyankala seko ni dɔnko yiriwali ye i k'i jija i nɔ ka ye nin na ayiwa i ka bolonɔ bɔ i ka bolonɔ bila kɛ ni i k'a dɔn dɛmɛ sira ye ɔ ko bɛ musaka ko fɔ o bɛ dɛmɛ sigiyɔrɔma caman yɛrɛ ko fɔ ɔ min ye tɔndenw yɛrɛ ka wulikajɔ ye ka musaka bɔ o tɛmɛnen kɔ wele bilalen don an bɛɛ lajɛlen ma Isu b'a la Seyidina Umaru b'a la min ye i k'a dɔn Ayisata ye a b'a la ne yɛrɛ fana b'a la bɛɛ lajɛlen b'a la an bɛɛ k'an seko damayira kɛ cogo min na ni ɲagaba in ani ni kunbɛn in bɛ se ka kɛ i k'a dɔn fɛn sabatilen ni sababa ye cogo min na ɔ i k'a dɔn somaso ka denw ani i k'a dɔn miyanka denw fo ka taa se miyankaya i k'a dɔn a seko ni dɔnko o kanuba n'a matarafabaw n'a dɛmɛbaw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen de wulilen don o kumana min ye i k'a dɔn namadenw ni bɛlɛnindenw u bɛɛ lajɛlen welelen don nka kɛrɛnkɛrɛnnenya ne yɛrɛ bɛ jɔn wele o de ye Bandaw ye Bandaw m'ale kɛ président d'honneur de ye miyanka don wa kan ka ye nin ko la a bolonɔ kan ka y'a la ni ye Bandaw wele ni baba welela Banjeni t'i wele wa Asimi Goyita a bɛ wele ale ye Banjeni ye Mali bɛɛ baba ye Bandaw ye Mali bɛɛ Banjeni ye ale ye ɔ miyankadenw fana baba don u Banjeniw don wa an bɛ dɛmɛ ɲini u fɛ ayiwa ni miyankadenya yɛrɛ kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ ye ayiwa k'olu bɛ fɛ a ko ka taa ɲɛ o kumana u k'an dɛmɛ Bandaw tɛmɛnen kɔ Asimi Goyita tɛmɛnen kɔ Daramani Dawo n'u ko a ma ko Pɛtɛso Dara ale ye bɛlɛninden ye ayiwa Fode Kɔnɛ ale ye bɛlɛninden ye minisiri Usumani Kɔnɛ an b'a fana nɔfɛ ka taa se minisiri Nanko Danbele ma CMDT PDG hali n'a ma dɔwɛrɛ k'a ɲɛ a ka fini bɔ a ka fini d'a ma a ka musaka di ayiwa Daki ale fana ye bɛlɛninden ye Daramani Alu Kɔnɛ Daki k'a ka dɔ bɔ a b'a bɔ de waati a b'a bɔ jagoya bon Keji a b'a bɔ Keji ale ye président Keji ye président ya t'a la a bɛ dɔ bɔ o kumana Adel Samake ale ye namaden ye a fana welelen don a ko la dɛ ɔ min ye minisiri Ayidambo ye fo ka taa se i ka dɔn Manakɔrɔ Nuhum Sidibe ma ninnu bɛɛ lajɛlen an jigi b'u kan an jigi bɛ miyankaden bɛɛ kan an jigi bɛ i ka dɔn maliden bɛɛ kan an jigi bɛ i ka dɔn somaso kanuba n'a lafasabaw ani miyankala seko ni dɔnko lafasaba bɛɛ lajɛlen maa si kana to kɔ nin ko in na ni Ala ka jɛ ye ni tile kofɔlen tile 22 3 4 ani 5 fo ka taa se 6 ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ somaso ni Ala ka jɛ bɛlɛnitigiw an na taa ta a dakɔrɔ la ɲinan nin y'a ta ko 6nan ye Ala k'an bɛn sababa ma k'a ko ju jɔ hɛrɛ la k'a kuncɛ hɛrɛ la nka wele bila an bɛɛ ma dɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la n ye minnu ma dan tan n sigin bɛ k'u kɔnɔ n sigin bɛ k'u kɔnɔ voilà merci Pabu ale fana i k'a dɔn seli o dugusɛjɛ ale fana bɛ taa n'an ye Kucala min ye i k'a dɔn Lil Pape ale i k'a dɔn k'a fɔ ani an ka ɲɔgɔlɔnbɔla min n'o ye maa ɲɛnajɛla ye Pabu ni bɛɛ b'ale dɔn ko Le Kurule ani Télé fait son show Télé fait son sanayɛlɛ Télé fait son Télé produit sa chaleur ani Télé fait son muguri kɛ télévision show i k'a dɔn k'a fɔ olu i k'a dɔn sogo donnen ani Papu Le Kurule aw ɲɛ tɛ plaisir la wa ani Lil Pape ninnu nata i k'a dɔn ɲaga k'o kɛnɛ sigi k'a dɔn Kucala ka bɛɛ lajɛlen nisɔndiya ka bɛn ni seli dugusɛjɛ ye a bɛna kɛ yɔrɔ min na o ye ndolanci kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Sidiki Ouattara la Kucala a bɛna kɛ yen nɔ wele bila an bɛ Kucala ka bɛɛ lajɛlen ma maa si kana to kɔ a ye bɔ joona a kana i k'a dɔn ni ɲɛnajɛba in kana a kɔkɔrɔma don ayiwa k'a ko k'a diya a tigiw bolo nɛgɛ ɲɛ 18 fo ka taa bila fajiri cafuluka muluka la an na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan ye dugujɛ na don minɛ ye ɔ min ye tribune ye 200 dɔrɔn n'i bɛ i k'a dɔn i jɔ binkɛnɛ kan ntolanci kɛnɛ yɛrɛ kan o ye 400 ye nka ka ti i nɔngɔmasa ŋaraw nɔngɔmasayɔrɔ la ani ŋanaw nɔngɔmasayɔrɔ la 600 dɔrɔn o kumana k'o bɔ k'i ɲɛnajɛ kabi i k'a dɔn nɛgɛ ɲɛ 18 fo ka taa se fajiri ma Ala k'o don ɲuman jira an na Le Kurule aw ɲɛ tɛ Papu la Kucala wa aw ɲɛ tɛ plaisir la ko plaisir kunkolo bɛ ko ngoro Moro
waati sera a sera an bɛ paro kɛ fo ni ala sɔnna ka tila ka min ye Mamadou Konda awɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ moro min ye Esor bi sɔgɔmada in na ale kuma ne an denkɛnin kan min ye ndolacila ye Baturu Danbele a kɛn bɛ ka walawalali kɛ Basiru Danbele an chef an de o ma a kɛlen ka walawalali kɛ Baturu ma an tɛ k'an bɛɛ da ayiwa an bɛ k'an bɛɛ da nka an bɛ foli bila an kanubaw ma Sori Kante an b'ale fo nin sanga in na i k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ ka tarikuw k'an bɛ ka hakiliw lakunu o diyara ale ye kosɛbɛ an bɛ sɔrɔ ka Janjo Masa an mafiyɛnbaba don an bɛ ale fana fo o kumana ko i k'a dɔn ko le nouveau DG de l'ACI ko s'appelle Abdoulaye Maïga ko ani i k'a dɔn Abdoulaye Diallo Janjo Masa ka kuma don a tɛ maa si to a ta selen filɛ Abdoulaye de ma bi Janjo Masa ko le DG de ACI ko c'est Abdoulaye Maïga ko Diallo Abdoulaye Diallo nin tɛ maa laɲini Janjo tɛ maa si to bon Nicolas Siribe an ka foliba ye anw kɔrɔmuso Aiche Yatara min ye Nicolas ko k'a jɛ k'a kɛ maa sɛbɛ ye Kati an bɛ Nicolas Siribe fo nin sanga in na ka Aiche Yatara yɛrɛ fo o kumana nin sanga in na Yusu an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ni ce u ka kulomajɔ la waati kɔni sɛbɛkɔrɔ korona da sera min tɔgɔ ma da ma se min tɔgɔ ma an ka foli bi bɛɛ lajɛlen ye aw k'an bɛn ni Ala ka jɛ ye Yusu